Samba fla ani mugan ani nani ka bela jelen fo ka fana ko bitlega na nga jamuka min togo ye ko kene kan ambe alela sibiro sibiri alebe sigi nege kanyeta ani fla no ye midi bitlega na anga mawelele o ye zanjara alebe barake famina sa o ye dal afriki dal kunguna nyenye anatla ka se zama alena o nyefanye nyebla kuna fone munumei amba damna no uluye amara nun keta alebia kata fara falai keta ka akara maninga ko daibi kuna te muso do fana be sijo fana hona ambi aw maninga dama ka chana yede 3 contre 3 te bo jara e bamana ale ne tai nde fugula firma ndigi jamudo non de e fana e jara ya ati kulubo li ka way bolla kulukani aywa ni bora ka dashire no kulubala ka ma o bo kulubala ka duye ame foli ta ka nyesi ulu bela jele mani zavia kono mo bela jele ni wati na beba do nga foko bi sibiri ngani atara ka foko mi nye chefo ni kambe mi meska nga jamana kono no dialogue intermalien yi ale talimi nga ka nga marabulo bela jele nyama ya so kono na no ye region yi o bara o damne na bi kidal kaw fe bara nundo na gouverneur fe bamako ya fana gouverneur ale bara nundo keba jalo ale be o kene kay ko baraka nga talike kuma sen saba duru la o kuma sen so duru yere bela jele ko lu na waranga ta ka tlaka mawbla ka commission sigi senga nyebla bara olu damne to ko lu koni nyana ko sebe kidal sabula ale commune bela jele sra kana yere sura kidal dugu konna na be ka chidon blaka na bara o koni me ka ke baski ani lafia konna na tomboktu fana obe o tuga krena kata semena kama ale ni joila ka olu fe ani kulukuro anye kibara munu soro tle ni wati na kake ni bara nyere kalfale no mamina sa o premier ministre koro Ousmane Isufi Maigai ale de na wuliga joke ka se yoro do la yasa minye bara minabe sena no ye bengi kuma nye sa aka sega fese to mi tle konna na yoro munu na sa ni bara ube ka ke yoro la ana olu chama ja ko no soro anga bololo srafe kibara olu no na chugo la yasa mogo be sega famia to mi dongono ka dugula mi banka skaw ye ko ulu ka muruti yelama ka ke désobéissance civile wuli ka jomu kun karasa no kun ye gitron tiga alamsa tebene ka wuli ka jo ko bi ko akale no désobéissance ya yira ka ko basiki bali ami nyonye no ka fanfela la u koni ka no ka karu chaman jo ulu tiga sega teme ka bo bankoro ka teme banka so ka ta banyangara munu fona bo banyangara kana ulu bela jilen jole no banka skaw ku ya yira ka ko bibi na ko fo gouvernement aka jabi di uluma bara munu nube ko ke obisega nyina mo tugo mina ya saga sega kasobo ka dobo olu maula minye funteni la hauta mi fana be gelambe sa no obe funteni ko la jamana kuntigi ale ko ni grâce présidentielle au accordé ma keme fla ani bigononto ani seginye o ma keme fla ani bigononto ani segin olu bela jelenye kasola donye munu woni nga kaso kun damne na ka ba nuga kiru kera wale ngoni akusebe mbora kunu ministre fe no ministre la justice Mamadou Kasoge akoko wale nkat na digunke kiri kachugola ale ni kasola donga korona blaluni kasobo munu me anga jamana kono lu konna ko bela jele na ko fere ne dabali tigale fana ka yira ka fo abe mawkunga mamunu be bibi na no ulu koninga kaso ni ka kiru bela jele tigara je kulu marafatigi la ko dombali do ulu tara bi jumat menen kunu miye ansongo marabolo la kamalen fla koni o jogina o ko senfe u ka dogotoro so ma jogina nunu tara ka bamanci wale ke ba nunu ngonu ku kone minando che yano o fana che alamsa temene fana lelo ka o fe fana bingali tara ke bingali min no kara nyuga wale ni bamanci wale ke ba o fe ma nani nywana ko o de jogina o ko fana senfe koni wati ngonna minye bamanci wale ke ba nunu ye u bolo be se fe munu ma ko sebe o ye maunu bolo minaw ye baga on kata sen na folo ma ko u bolo de chegata no uye chef d'état-major de l'armée no ye baru keletigi ye akoka bada bela jelen tulo ka kuka wuliga jodo konna na nyono marala wuliga jo nyato usraka bamancha wale ninjuga wale keba ka sigiro fla ko o ye
sigiyɔrɔ fila in na fana o taara sɔrɔ min ye guerre kɛ minɛnw ye olu bɛ yen grenadiw bɛ a la bolola grenade dilannenw a bɛ fɔ minnu ma sa ko kisɛw ka taa se marifa ma a bɛ fɔ min ma 12-7 ale ni rangers n'o ye sɔrɔdasiw ka rangers ye batterie ordinateur ni détonateur ni minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen sera ka sɔrɔ o nɔgɔnni fana fɛ fana ko faamaw ka wulikajɔ senfɛ ale ɲɔnɔ mara kelen kɔnɔna na alimadi alimamudu k'u sera k'u tɛgɛ da o kan ale bamanci ale ɲɛmaaba ye ɲɔnɔ mara kɔnɔna na chef d'état major ko k'u ka wulikajɔ n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ to sen na yaasa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ maaw la adamadenw bɛ se ka lafiya cogo min na o baara bɛ to sen na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye chef d'état major armée de terre ye général Aruna Samake ale bɛ taama la Kidal mara la a bɔlen Kidal kɔnɔna na ka Kidal dagatigi kura k'o sigi n'o ye colonel Sagara ye a taara Agolɔkaw fɛ ani Tesalit kunungo ka tila ka segin ka na Kidal yɛrɛ dugu kɔnɔna na min ye gouverneur a n'o ye ɲɔgɔn ye Ezo denmisɛnnin minnu bɛ kalan na yen n'o ye sɔrɔdasiya kalan ye maa 755 muso 152 o bɛ a la ko olu kɔni ka jala kunfɔlɔw d'olu ma Ezo ɲɛmaa yɛrɛ n'o o ye colonel Siri Lamine Traoré bamanan ale tun b'o ko kɛnɛ kan ye ka taa fara Keba Jalo kan ale min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa dangan ye kalanden ninnu sa u bɔra Senegalikaw fɛ yen La Guinée Togo Tchad Keba Sangare ale kɔni y'a f'u ɲɛna ko nin ye jala kunfɔlɔ ye sabula première année maaw don u k'u cɛsiri k'u jija kalan in no ala sɔnna ma a bɛ taa fori yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ kɔni u fana sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka se ka faamuyali kɛ bafo kan kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu kan ka don gouvernement ka baara la n'a bɛ f'o ma ko fonctionnaire olu fana bɛ kalo 6 kalan na sɔrɔdasiya ko la yanni u k'u ka baaraw daminɛ ministre min bɛ jeunesse kunna sa ale taara ka taa ɲɛ da o kan Segu n'ala sɔnna ma bi ziri dɔ kan ka da ye ziri min bɛ tali kɛ bɛn ni kɛnɛya la a ziri kan ka kɛ baarakɛla ye radio sow bolo ale ni bɔlɔlɔsiraw ni télévision sow ka ɲɛfɔli kɛ bɛn ale ni kɛnɛya kan Mahmoud Dafe ne ale ye centre culturel kɔrɛ ɲɛmaaba ye ani fondation festival Sile Niger ale n'a ka maaw de kɔni kɛlen don ka nin kɛ ko yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka na cogo min na an ka jamanaw kɔnɔna na lafiya bɛ se ka kɛ cogo min furancɛla fanga premier ministre n'o ye colonel n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale ni sanubɔlaw minnu bɛ damandaw la an'olu ye ɲɔgɔn ye degun minnu bɛ u kan dama ani sanu min bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ u y'u da don la gouvernement ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa damantigiw fana olu fana bɛ se ka da pɛrɛ la cogo min na Gawokaw fɛ yen kalan kɛra maaw kunna maa minnu bɛ yen bi n'olu kan ka sirabaga kasara ale kunbɛn a ka se ka bali min ye sirabaga kasara fana ye n'a kɛra fura fɔlɔ bɛ se ka di maa minnu ma u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ olu la u y'a yira k'a fɔ ko kalan in kɔni senfɛ min ye maa o maa bɛ yen n'o bɛ baara kɛ sirabaga kasara ko hukumu kɔnɔna na Gawo kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Gawo gouverneur la ka se ka kalan in kɛ ministre min bɛ kalanko kunna ale tun bɛ Kayikaw fɛ yen Kayi lycée kura min bɛ ka jɔ ba kɔfɛ n'o o ye Kayindi ye ko ni ala sɔnna a ma école ta nata ye ko o lycée kura in kɔni ko a bɛna dayɛlɛ ministre bɔra yen fana ka taa lycée dugukolo Konare la ale min ye lycée faso yɛrɛ ka lycée fɔlɔ ye Kayi kɔnɔna na baaraw bɛ ka kɛ ka dɔ fara yen kilasiw fana kan a y'a yira k'a fɔ ko a kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ école kura min ni Asimi Goyita y'a kurunbɔ biriki fɔlɔ da juillet kalo tɛmɛnen n'o ye 23 juillet 2023 ko o hukumu kɔnɔna na sa ko o baaraw kɔni o de bɛ ka kɛ bi yaasa min ye Kayikaw ka lycée jamana tɔgɔ la sa a bɛ se ka kɛ lycée fila ye cogo min na denmisɛnninw olu ka se ka lafiya o ko hukumu kɔnɔna na ko ni ala sɔnna a ma fana ko école ta kɔnɔna fɛɛrɛ ni dabali bɛ lajɛlen bɛna tigɛ sa yaasa Kayikaw olu yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u ka lycéw ka olu sɔrɔ terrain k'a bɛna kule kura ye dɛ k'a ye munumunu aw dan an ka terrain ko la cɛ n ko ne ka seri de bɛ ka terrain gérer Marina ye biri semaran biri ye aw bɛ ɲinɛ o kɔ Dayiru n ko Dayiru y'an kɔrɔkɛ de ye donc terrain o don ko k'a ye munumunu salo min kɛ ka taa Kayi o ye test ye ka sira bɛɛ lajɛlen lajɛ sabula depuis décembre kalo tɛmɛnen terrain kun ye degun sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko ni ala n'a kira sɔnna a ma min ye zen a mana wuli baara minnu kan ka kɛ a ka se ka wuli ka ɲɛ test in kɔfɛ ko u y'o majɔw bɛɛ lajɛlen jateminɛ ni ala sɔnna a ma min ye terrain ye a bɛna wuli sɔɔni nka maaw ye a ye taa ni ka segin na o don ko o kun ye dɔrɔn ka se ka test de kɛ ka sira Keba Amara e yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ anw ka terrain na bon terrain kura tɛ koyi an ye kɔrɔlen de wuli aw ka démocratie ye minnu tiɲɛ dɛ an y'o de wuli an bɛ k'an dimɛrɛdema n'o de ye fɔlɔ aw dun bɛ ka jɔgɛ ne ka mara min na a dun bɛ ka baara kɛ dɛ sɔɔni san bɛna taa n'aw ye Kayi ka taa sira ban awɔ ka bɔ Kayi ka na Sanare a sira bɛ ban sɔɔni sisan i bɛna ye o baara bɛ sen na o ba fila bɛ k'aw fɛ yen sira min bɛ bɔ Babaro to ka taa Tugo to ko o sira kɔni k'u bɛna na o dilan o sira baaraw bɛ sen na
tuko to yɛrɛ nin waati na ale yɛrɛ bɛ kita mara fɛ ko baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen min ye bafula bɛ kaw ye u y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu min bilalen don baara in kunna sa n'o ye entreprise ale kɔni nana n'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen yaasa baara ka se ka daminɛ cogo min min ye siraba in ye sa kilomɛtiri 130 de don a wari kan ka bɛn sefa wari miliyɔn 43 ma min ye construction ye sa n'o ye baara ye kɔni ye k'o daminɛ cogo ɲɛna kosɛbɛ dugudenw olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula ni sira in sera ka ban yanni samiya cɛ o bɛna kɛ tare ye olu bolo zaban tigɛli ani ka zaban feere k'o kɔnnen don bi Kajolo ale marabolo la Kajolo commune min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Jumatɛnɛ ani Jo n'o bɛ Kajolo cercle kɔnɔna na ko o ɲɛmaaw n'o ye merilakaw ye olu ko ka zaban tigɛ ani ka zaban feere ko o kɔni k'u tɛna jɛn o ye tuguni u ye communiqué kɛ k'a tɛmɛ u ka radio sow bɛɛ lajɛlen na Jumatɛnɛkaw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw k'a yira k'a fɔ ko min ye ko waleya in tɛ se ka kɛ mairie mɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka waleya in kɛ ko sabula min ye commune fila in ye n'o ye Jumatɛnɛ ni Jo ye olu y'u bolona bila sɛbɛn dɔ la san 2014 k'o kɛ kun de sa yaasa ka se ka hakɛw kɛ hakɛ minnu b'a to baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na Zahana Jara ni ale ye u ka maire ye a ko k'u y'u bolona bila sɛbɛn min na k'o kɛ kun ye yiri ninnu u tigɛtigɛli kuma bɛɛ an'u karili kuma bɛɛ k'a sɔrɔ a waatiw n'a fɛnw ma se ko o bɛna na ni gɛlɛya ye ko wa fana ko min ye baara in ye ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de la kɔni k'u ye nin kɛ RFI ale ni France 24 ko Togokaw ko u tɛ se ka kuma olu fana fɛ yen tuguni k'a sababuya kɛ nin waati in na u bɛ ka kibaruya minnu di u bɛ jamana a yobo yaba ka a gɛlɛya kosɛbɛ Américains olu ka sɔrɔdasi minnu bɛ Nigerkaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko ni Ala n'a kɛra sɔnna a ma ko u na taa togo ɲini o la kunungo u ka ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na cɛncɛn fo ka jamana Mali Burkina Niger olu kɛlen ka wuli ka jɔ min kɛ ka kɛɲɛ ni wale ni bamacawale kɛbaaw ma ko sigana kɛlen don k'a fɔ ko Américains ka sɔrɔdasi minnu kɔni bɛ Nigerkaw fɛ yen ko olu na se ka ye ko la komi n'o ti bɛn Niger jamana ɲɛmaaw kɔni y'a ɲini u fɛ k'u ka minɛnw cɛ kunungo u ye bataki ci k'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma k'u na wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye waleya in ye a bɛ se ka ban cogo min kunungo bɔlɔlɔ sanfɛ an balimamuso dɔ a ye damakasi kɛ damakasi in senfɛ a ko a ye munumunu salo kɛ n'a den min a den fitinin ninakili bana de bɛ a la k'a ye dɔgɔtɔrɔso fɛn o fɛn kɛ n'a taara u b'a fɔ ko kuran tigɛlen don k'a sara yɔrɔ yɔrɔ la k'u b'a fɔ ko kuran tigɛlen don k'u y'u to munumunu salo la u taar'u yɛrɛ sɔrɔ fo Kati dɔgɔtɔrɔso la k'olu k'u ma ko kuran tigɛlen k'a y'a jigilamɔgɔ dɔ wele maaba dɔ k'o welelen kɔfɛ minnu yɛrɛ ko ale ma ko kuran tigɛlen ko oxygène tɛ yen olu de tilara ka taa kuran minɛ ka oxygène ɲini k'u b'o k'ale den na wagati min na u bɛ ka baara in kɛ k'o kɛcogo a ma muso yɛrɛ ja kosɛbɛ nka a ye den kɔni t'u bolo Ala y'a kɛ den ka kalifa minɛna a la muso in de ye bɔlɔlɔ minɛ kunu ka video kɛ ka ɲininkali kɛ sa k'o tuma na ko munna an ka dɔgɔtɔrɔso baarakɛyɔrɔ mɔgɔw u bɛ sɔn nin waleya in ma mun de la ale bɛ fɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ munna dɔgɔtɔrɔw bɛ nin kɛ munna u bɛ t'u sigi baarakɛyɔrɔ n'u y'a dɔn ko kuran tɛ yen ko munna u bɛ nin kɛ mɔgɔw la minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ale ye communiqué bɔ kunu k'a yira k'a fɔ ko kuma in ko a bɛnna tulo kɔnɔ ko wa ko a fɔra a ɲɛna fana k'a fɔ ko maa caman bɛ yen ka fara muso in kan ko minnu bɛ laɲini kɛ a ko k'a b'a ɲini dɔgɔtɔrɔsow fɛ min ye dɔgɔtɔrɔw furakɛli yɔrɔw fɛ u k'u jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ni maaw sera yen n'u ka degun ye u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa baara maaw bɛ se ka lajɛ cogo min lajɛlan na min b'a to u bɛ sɔn nɔgɔya ta ka ɲɛsin u ma ko nɔn tɛ ko ni Ala sɔnna a ma k'u na fɛɛrɛ ɲini yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na n'i ye muso in ka kuma mɛn a ye ji bɛ ci ɲɛ kan dɛ a bɛ ji ci ma walayi n bɛ tila ka video ci ma a bɛ ji ci ɲɛ kan parce que nin kɔrɔ de sisan se tɛ n ye ni setigi t'i ɲɛ i ti furakɛ jamana in kɔnɔ a ko a cɛ ye a jigilamɔgɔ dɔ de wele mɔgɔ kelen minnu k'a ma ko oxygène tɛ kuran tigɛlen olu de tilara k'ale den minɛ tuguni k'u b'a furakɛ ɔ den sara ye de ça veut dire que ale ye munumunu minnu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la sisan ni dɔgɔtɔrɔso la n'u ko ko oxygène tɛ ko kuran tigɛlen se de tɛ ale ye ne ye nin fɔ yan énergie affaire la n ko mɔgɔw ɲɛ bɛ énergie de la n'an ka tuuri k'an ka baarakɛyɔrɔw bɛɛ la santé de ta fana filɛ kɛnɛma nin ye a dogolen tɛ mɔgɔ la o
n'i b'a fɛ k'an ka jamana dɔn dɔrɔn Bamako kaw dɔw kɛcogo dɔn dɔrɔn e k'an ka circulation lajɛ bani n'i y'a ye circulation na cogo min na an bɛ ten de donc ni ɲɛmaaw ye nin kɛ u kana dan o ma dɛ an ye nin de fɔ énergie ta la yan an ko bi da bɛ ka don énergie de la mais Mali baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'o ye jamana ta ye n'o y'a sɔrɔ fantanw sago de bɛ kɛ yen fantan ni ɲɛji de bɛ bɔ kiiritigɛyɔrɔ fantan ka communiqué de tɛ tɛmɛ aw k'a ta k'a jateminɛ kɛ fantan jumɛn bɛ se ka Mali télé lajɛ bi n b'a misali surun d'aw ma dɔrɔn pour que i ka se ka ORTM lajɛ bi fo décodeur de ka k'i bolo décodeur nɔgɔmanda o ye 5000 n'i bɛ fɛ fana i k'o sɔrɔ 5000 fana kalo o kalo i bɛ 5000 labɛn i b'o lajɛ n'o tɛ maa si tɛ yen bi k'i bɛ télévision san comme télévision na kuma 83 Mali télé k'i b'i sigi ka antenne wuli k'i b'a lajɛ i yɛrɛ o tɛ yen fantan niyɔrɔ bɛɛ bɛ jamana la ala ka hakili ɲuman d'an ma n'o tɛ nin ye santé ye nka hali n'i nana ne yɛrɛ fɛ yan ni ne kɛba ninnu ye ɲɔgɔn ye u b'a fɔ i ɲɛna ko n den u b'a fɔ dɛ a bɛ sunɔgɔ la occupé len don i bɛ taa ka na di fan bɛɛ de don an kana ɲɔgɔn fɛ musalaka fan bɛɛ de don i bɛ jigin sisan i bɛ taa banque la e welela maa dɔ y'e ci e bɛ taa anw sigilen sɔrɔ depuis fajiri e ta bɛ ɲɛnabɔ nkalon don a tiɲɛ don voilà bon tant que an yɛrɛ m'a dɔn k'a fɔ ko sariya minnu b'an bolo k'an kan k'u bonya mɔgɔ si tɛ mɔgɔ bonya wa an t'an yɛrɛ bonya fana ala ka hakili ɲuman d'an ma kununko bɔlɔlɔ sira fɛ dɔw ye communiqué dɔ kɛ ko DNCC ko lajɛ b'ale fɛ yen k'a ye bɛɛ lajɛlen wele k'u kana ko farini ko kuma k'o bɛ yen nin kalo in tile 22 DNCC directeur yɛrɛ bɛ dugu la fɔlɔ n'o ye Gédon ye a ye communiqué bila ka na k'u y'a mɛn k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sira fɛ ko maa minnu bɛ yen ko n'olu ye DNCC baarakɛɲɔgɔnw ye ko olu ye wulikajɔ bilalen n'u ma sa k'u kana nin kalo in tile 22 n'o ye ntɛnɛn nata in ye DNCC kɔnɔna na ko 10 heures waati ko salle de réunion kɔnɔna na ko lajɛ kɛkun ye min ye ko ka se ka kuma DNCC directeur ko o ɲɔgɔnna nkalonfin tɛ olu ma maa wele u ma bataki bila wa n'u bɛ nin baara ninnu kɛ fana u kan ka kɛ sira minnu fɛ u b'o olu dɔn o tɛ bɔlɔlɔ sira ye ko wa k'a b'a yira bɛɛ lajɛlen na fana k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa mun ye nin communiqué in kɛ k'a kɔ bɔ fiɲɛ na o caman bɛ fɔ an fɛ yan fana o directeur n'o ye directeur général du commerce de la concurrence de la consommation ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka faamuyali ɲuman sɔrɔ bataki in na sɛbɛn in fa sirila kunu min ye directeur général ye ale ka secrétaire général Sumela Jite o de ye sɛbɛn in fa siri k'a ci bɛɛ lajɛlen ma ko olu kɔni ma maa si wele dɛ u m'a fɔ ko maa ka taa réunion na ntɛnɛn don kibaruya minnu bɛ yen ko o kibaruya olu kɔni ko maa minnu bɛ k'a fɔ ko kumaw si tɛ tiɲɛ ye donc o ye olu ka ko ye an b'an ɲɛsin sisan an ka maa welelen ma n'o ye Jarakɛ ye Jean i ni tile i nana ka na an ka wele jaabi sɔgɔmada in na tilegan in na a diyara n ye an b'a fɔ n k'i bisimila e bɛ baara min kɛ o ye dalida ye dali a bɛ ka caya yɔrɔ caman sisan kuma tɛ wuluwulujiw ni fɛnw bɛ yɔrɔ minnu na mais e yɛrɛ nana nin baara in na cogo di dɛ Kasum Sano cɛ n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔfɛ ka i yɛrɛ fo k'i ka baarakɛɲɔgɔn fo ni mɔgɔ min sera ɲɔgɔn fɛ k'olu fana fo ka segin ka na i ka ɲininkali la dali a kɛbaga ka ca baara fana a ɲuman kɛbaga fana man ca ne yɛrɛ donna daliko in na a kɛcogo de kama ɲɛ b'a la caman bɛ k'a kɛ tɛ ka kɛ sababa ye ne yɛrɛ donna la ka n ta créer ka tɔgɔ kɛ Dali Afrique e donna la cogo di i ye kalan de kɛ wa ou bien i y'a ta i ka mɔgɔ dɔ de fɛ so wa ou bien i donna la cogo di n donna la mɔgɔ tɛ se ka diɲɛ foyi kɛ ko sababu dɔ t'a la n tora la dɔ sababu la il s'appelle Alfsen Daf ale yɛrɛ fana société b'a bolo ale yɛrɛ de n dɛmɛ kosɛbɛ fɛn caman na entreprise tɔgɔ ni fɛn ninnu papier ko n'ale ye fɛn caman k'a la ale ye n dɛmɛ kosɛbɛ ale baara kɛcogo n'a fɛnw kama
n donna fɛn na o de kama voilà i y'a kalan ale fɛ quoi n y'a kalan ale de fɛ sinon ma taa sigi école la bon ale fɛn presque n bɛ se k'a fɔ a école tɛ Mali la k'a fɔ k'i bɛ t'i sigi ko ka dalida dilan o école tɛ yan dalida école tɛ yan non o école tɛ yan voilà donc k'a fɔ ko sisan ko n taara ka taa dali kalan a baara kalan mais cɛ baara in ka misɛn dɛ n'i y'a kalan mɔgɔ min fɛ i bɛ m'o tigi bolo e ye tile joli k'a tigi bolo e ye san joli k'a tigi bolo kalan na bon baara ye fɛn dɔ de ye n'a kanu b'i la tu n'as pas besoin san ko ni fɛnw n'i y'a kanu dɔrɔn sanci damadɔ dɔrɔn i b'i yɛrɛ sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ min bɛ ka kɛ i fana bɛ expérience caman sɔrɔ ka fɛn wɛrɛw sɔrɔ ka bɛ an bɛ réseaux sociaux ko bɛ sen na sisan i bɛ se ka fɛn caman fana sɔrɔ net kan min tɛ i bɛ société min na o k'o ye i b'u fara ɲɔgɔn kan fo ka expérience fara ɲɔgɔn kan ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ quoi voilà baara degelen kɔfɛ société ko nana cogo di i yɛrɛ k'i yɛrɛ tɔgɔla baarakɛyɔrɔ sigi i y'o hakilina sɔrɔ cogo di bon n y'o hakilina sɔrɔ ale Alfuseni kelen sababu la parce que mɔgɔ n'i bɛ fɛn o fɛn na a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ courage bɛ na a ko a ye courage kɔni o b'i la o sa voilà e ma ni la fɛn fɛn ka dugu in kɔnɔ yan kɔni fo n'a ti kɛ Mali la dɛ bon ouais c'est ça ni ɲɛnama kɔnɔ ni i ye ne yɛrɛ ka téléphone fa fɔlɔ dɔgɔkun tɛmɛnen fo n yɛrɛ ko n ko tiɲɛ na n ko nin na kɛ kosɛbɛba dɔ nin cɛ bolo bon c'est ça kasi bon olu fɛn do c'est pas la peine n ko bɛɛ bɛ plateau kan ça va aller mais ale baara ye fɛn dɔ de ye ale de ye n bilasira kosɛbɛ ka yira k'a fɔ vraiment i bɛ baara la ne bolo dɛ mais o t'a yira i ka dɔ kɛ i ka ko dɔ créer yɛrɛ ye i faamu donc ale de ye n dɛmɛ ko caman fɛn caman la fɛn na bon f'an bɛ yɔrɔ min na bi alhamdulilayi bon entreprise bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni malgré tout an bɛ dayɛlɛ an bɛ daminɛ ka waati jan kɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ Ala tanu Dalafrique a bɛ sɔrɔ min Dalafrique bɛ sɔrɔ i kɔrɔ Banagabugu zone commerciale la c'est comme ni mɔgɔ min bɛ ka bɔ dugu kɔnɔ sisan ka Tour d'Afrique la minnu k'i kun da Yirimajɔ kan ATTBU goudron fara fɔlɔ i bɛ fara o fɛ droite fɛ i bɛna se Cour suprême kura in ma ale daba ɲɛsinnen bɛ carré kɔnɔna min ma n'i donna fɛ droite fɛ i bɛ taa bila Dalafrique la voilà ayiwa Dalafrique an b'a dɔn k'a fɔ aw bɛ baara kɛ min ye dalida ye aw b'o kɛ a ye dalida yɔrɔ caman na nin waati in na fana an b'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen a ka di olu ye dali ka da u ka yɔrɔ la bi baara in hukumu kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛ gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ bon an bɛ gɛlɛya min sɔrɔ kosɛbɛ o ye client dɔw bɛ yen u pressé bɛ na wari b'u kunna mais u pressé bɛ na ko faut que an ka kɛ yani sunkalo ka ban voilà délai sunkalo kɔnɔna na yani selinjini cɛ voilà n ka dali ka da n ka dali ka da n ka kuru kɔnɔ ka da o soit a tɔgɔ di n ka carré kɔnɔna ka dilan ka ɲɛ bon olu degun dɔw b'an na mais olu tɛ fɛnbaw ye quoi n y'a ɲɔgɔn faamu olu tɛ problème ba ye quoi voilà donc mais ni mɔgɔ min y'o fɔ sisan par exemple ne k'a fɔ yen na ko yani saliba cɛ n bɛ fɛ an ka carré kun in n'a kun in a ka ban aw b'o kɛ cogo di i bɛ dɔw de wele ka fari kan wa ou bien i ka mɔgɔ kɔrɔ n'olu de b'a baara kɛ ouais n'i y'o ko sugu n'o ka sugu nana an b'a essayer ka équipe renforcer ka dɔ fara équipe kan i b'a sɔrɔ équipe dɔw bɛ yen an kun y'olu bila ka taa yɔrɔ la mais ni yen ta tɛ urgent ye an b'a essayer k'olu déplacer ka na fara dɔɔni kan pour que ka se ka bɛn client satisfait quoi voilà mais an b'a ye k'a fɔ sisan ni baara dira e ma wagati dɔw la distance b'a kɛ a bɛ kalo k'a kan ou bien a bɛ tile k'a kan ou bien a bɛ wagati su 2 ni tile 3 k'a kan dali yɛrɛ bɛ da cogo di dali jumɛnw parce que n yɛrɛ ma i ka papier nin n y'a ye est ce que e ma namara k'aw na zan cogo di zan parce que ne ɲɛ bɛ dɔw la yan ninnu e tɛ ninnu cɛ ka ɲi kosɛbɛ ou bien ninnu tɛ se ka non n ɲɛ b'a la photo la cogo min an b'a bɔ ka d'i ma kɛnɛ kan tan non namara foyi t'a la n ɲɛ b'a la photo la cogo min presque n'a ma ɲa ni kɛnɛ kan ta ye a photo ta in tɛ na ɲa n'a ye dali yɛrɛ bɛ da cogo di par exemple sisan an k'a kɛ kilomètre o ka jan kilomètre ka jan an k'a kɛ 100 mètres ye o bɛ da cogo di aw bɛ baara kɛ cogo di an bɛ baara kɛ cogo min supposons n'i y'an wele ka na sisan an bɛ n'i ka carré kɔnɔ an bɛna mesure ta n'a ye mesure ta an bɛ surface ale bɛ feere bɛ kɛ ni surface de par mètre carré n'an ye mètre carré hakɛ min sɔrɔ an b'o diviser k'a d'i ma a fonction i mago bɛ a qualité minɛ na ah oui parce que o fana bɛ ɲɔgɔn ye oui u bɛ ɲɔgɔn ye épaisseur ko b'a la quoi 6 b'a la 7 b'a la 8 b'a la 12 b'a la mɔni min sɔrɔ dɔrɔn i bɛ n'o da ten non c'est pas ça a bɛ dépend i ka sigida yɔrɔ cogo la i b'a sɔrɔ carré dɔw bɛ yen u bɛ circuler i n'a fɔ siraba bon on est obligé ka
épicerie girimanw da ye bon carré dɔ bɛ i b'a ye olu tɛ circuler kosɛbɛ voiture misɛnninw bɛ tɛmɛ olu fɛ olu bɛ se ka épicerie 8 ni 6 ninnu ten de quoi bon a bɛ dépend i ka sigida cogoya de la donc n'i y'an wele ka na an bɛ sigida cogoya lajɛ sira bɛ circuler cogo min a bɛ bɔ tan a tɛ bɔ tan donc n'an y'o bɛɛ calcul kɛ k'o dɔn an bɛ mesure ta ka d'i ma ka devis kɛ ka d'i ma ni ala sɔnna n'an bɛnna la an fɛnɛ b'a kɛ ka d'i ma nimisa tɛ min na voilà. kilomètre kelen bɛ taa joli la. bon kilomètre kelen. an k'a kɛ da nɔgɔman ye. Parce que n'i ye bila kuma dɔ la mɔlɛw bɛna fɔ bon i ye nin fɔ ten la k'i ka prix de ye. ayi n bɛ fɛ k'a fɔ bon an ka o ka jan sa an k'a kɛ 50 mètres ninnu ou bien a b'a feere mètre bɛ feere joli joli. bon autobloquant bɛɛ n'a a prix de don. a prix de don i b'a sɔrɔ dɔ in yɛrɛ bɛ min yɛrɛ. ninnu ye kuru kɔnɔ voilà. ninnu ne bɛ ka kɛnɛmata ninnu ɲini. voilà kɛnɛmata filɛ nin ye. voilà kɛnɛmata ninnu. supposons nin ye kɛnɛmata de ye. an filɛ ka min da. nin dara sirifukɛ ka foro la a ye dara ka foro la. voilà fɛ an ye. bani o ye bani ka foro kɔnɔna nin filɛ. don ɲuman nin kɛra depuis en 2022 21 comme ça. nin kɛra olu waati quoi nin ye épicerie 8 de ye. bon an ye min kɛ na plus de a bɛ ka ca 1 kilomètre ye. mais ça mètre kelen bɛ taa joli la. bon ni épicerie 8 la an bɛ nin mètre kelen di client ma 8000 francs par mètre carré. donc ka bɔ kun in na ka taa kun in na quoi. voilà mètre carré kelen. mètre carré kelen. voilà o ye 8000 ye. 8000 francs épicerie 8 la. épicerie 8 o ye den joli. et puis bon nin den kelen bɛ taa 32 pièces au max 32 pièces comme ça voilà mais ni fɛngɛ ka bon ni commande ka bon ni surface ka bon an bɛ dɔ bɔ a la pour que client fana kana décourager parce que. cɛ ɲumanin ninnu olu bɛ kɛ ninnu. bon ninnu bɛ kɛ kuru kɔnɔna de la. so kɔnɔ. nin ye so kɔnɔna taw de ye. o tɛ kɛ kɛnɛma. non ninnu tɛ kɛ kɛnɛma nin ye so kɔnɔ taw de ye. olu da ka gɛlɛn dɔɔnin ya. non bon a da man gɛlɛn dɔɔnin bon ninnu ye 7000 francs 6000 francs comme ça bon ça dépend parce que mali baara ye fɛn dɔ ye n'i bɛ ka baara kɛ maliyɛn bolo kana essayer ka tiɲɛ ɲɔgɔn ye cogo dɔ ye parce que n'i ye maliyɛn kelen ka baara kɛ ka ɲɛ ale bɛ se k'i lase yɔrɔ caman na o de kama n'i y'an wele ka na n'i y'a ye an ka prix ka ca i ma an bɛ nɔgɔya da k'i ye cogo dɔ an n'an yɛrɛ bɛ jigin cogo dɔ ye pour que an kana tiɲɛ ɲɔgɔn ye pour que bɛɛ ka se ka satisfait baara kɔnɔna na donc on est obligé ka an tɛ nɔgɔya gɛlɛya kɛ mɔgɔ si kan n'ala sɔnna. mais ne ye min lakɔlɔsi kɛnɛmata ninnu na i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu sanfɛla dessin dɔ b'o la mais dɔw bɛ yen olu tolen don ten. effectivement olu fana sɔngɔ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ de wa. aw sɔngɔ bɛɛ ye kelen mais o bɛ dépend mulu fana cogo tɛ kelen ye dessin ko b'a la quoi fɛn tɛ minnu sanfɛ ta machine dɔ an b'a fɔ machine pressure ale b'a dilan k'a sortir a yɔrɔnin bɛɛ an b'a da k'a arroser a ka ja mais ni minnu filɛ ninnu bɛ bila muli kɔnɔ k'a gosi muli kɔnɔ k'a datugu 2 jours comme ça a bɛ muli kɔnɔ 3e jour an b'a démoli k'a sɔrɔ k'a bila suma na k'a arroser k'a livrer terrain kan. donc zan n'i y'a faamuya sisan aw bɛna dali da mais aw b'a dilan fana. an b'a dilan an b'a poser. usine yɛrɛ de b'an bolo a dilanni kama. a dilanni kama. usine b'an bolo a dilanni. donc sisan mɔgɔ joli de b'e bolo nin baara in bɛɛ la. bon nin baara ne ka bureau kɔnɔ mɔgɔ ni ka kɛnɛma mɔgɔ à peu près 30 personnes. 30 personnes. bɛɛ bɛ a dayirimɛ sɔrɔ. bɛɛ b'i dayirimɛ sɔrɔ bɛɛ b'i ka hakɛ sɔrɔ ni ala ka diya ye inchallah. n bɛ se ka kiba bila ka taa stage la i fɛ parce que an fana bɛ fɛ ka dɔ da. problème t'a la n'ala sɔnna kiba tɛ. aw bɛ stagiaires ta kɔni. an bɛ stagiaires ta ni nana k'an ka former y a pas de problème an bɛ stagiaire ta k'i former donc ni mago b'a la ka i yɛrɛ ta an bɛ sira d'i ma ka tila ka fɛn caman caman ɲɛ yɛrɛ la ka fɛn caman caman don bolo caman k'i ye n'ala sɔnna ma mashallah. mais i ye degun fɔ i da ma se fɛn dɔ ma parce que mali la yan ni fɛn fɛn wulila ni mɔgɔ minnu y'a kun fɔlɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ jama bɛ ɲɛsin olu ma parce que bi an b'a dɔn k'a fɔ dans l'Afrique kɔni alihamudulilayi mɔgɔw bɛ k'a dɔn aw bɛ baara min kɛ ka kɛɲɛ n'aw yɛrɛ ka baara kɛcogo ɲuman n'aw ni mɔgɔ minnu dalen don ɲɔgɔn na est ce que marché ko fana b'ale fana na wa i n'a fɔ mɔgɔw bɛ marché ɲini cogo min f'i ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ marché ɲini i ye ka wuli ka jɔ kɛ k'i ko fɔ ka se k'i lakodɔn mɔgɔw ye. oui souvent o b'a la supposons i n'a fɔ souvent an bɛ se ka hali sisan an bɛ ka marché misɛnnin dɔ sɔrɔ ministère défense kɔnɔ i tɛ se ka don yɔrɔ sugu la fo danaya ka k'i kan ni danaya t'i kan et puis ni mɔgɔ dɔw t'i ɲɛ et puis encore papier jɔlenw ka k'i bolo olu fɛn bɛɛ ye agrément ko ni fɛnw de ye donc i bɛ taa i ka demande déposer fo papier ka k'i bolo fo papier ka k'i bolo
donc olu ka sugu bɛ na n'olu sugu nana an bɛ taa n'an ka fɛnkɛ bɛɛ ye ka papier bɛɛ ye ka déposer n'an ye marché sɔrɔ an bɛ baara kɛ pas problème sinon alhamdulilayi défense kɔnɔ kɔni chaque fois an bɛ to ka fɛn misɛnnin dɔw kɛ n'ala sɔnna mais sisan ne bɛ fɛ ka min fana dɔn bi i y'a fɔ ko a bɛ se k'a to baara bɛ di denmisɛnninw ma est ce que san kɔnɔ wagatiw de bɛ aw bolo a bɛ mɔgɔ dɔw ta par exemple sisan comme ni journalisiya sariya la a fɔ ko ni mɔgɔ nan'i fɛ yen sanji la ni kalo 6 kɛra i k'a labila a fana ka taga a yɔrɔ walima i b'a ta baara la aw ta bɛ cogo di ni mɔgɔ nana sisan aw fɛ yen parce que denmisɛnnin caman bɛ yen u bɛ so u tɛ baara la c'est vrai voilà bon ni mɔgɔ min nana an fɛ yen n'i ye stage kɛ 6 mois n'i b'a fɛ n'an y'a ye k'a fɔ i place b'an fɛ yen i nécessaire b'an ye an b'i garder k'i fara employé kan mais entreprise mana kɛ cogo o cogo dan bɛ mɔgɔ la quoi i tɛ se ka mɔgɔ ta wala i dan i se i tɛ se ka mɔgɔ ta ka tɛmɛ quoi mais n'i nana n'i y'a ye k'a fɔ ko n'an y'a ye k'a fɔ vraiment mɔgɔ place tɛ yen vraiment an ye stage min k'i kunna an b'a essayer k'i labila ka formation ɲɛnama wɛrɛ k'i kunna minnu ka girin kosɛbɛ kosɛbɛ dans les jours à venir hali bɔra an fɛ yen ka na nimisa k'a fɔ ko n bɔra nin yɔrɔ in na quoi kalo joli bon a bɛ daminɛ 3 mois jusqu'à 6 mois ni min dɔw bɛ olu pressé bɛ na olu tɛ tɛmɛ 3 mois kan u b'u haraba kan bɔ 3 mois ah mais Mali baara tɛ yan o bɛ se ale bɛ se k'a tɔgɔ sɛbɛn dali dɔw la i b'a sɔrɔ sisan waritigi dɔ b'a kɔfɛ a bɛ se ka baara in ɲɛdɔn dɔrɔn n'a y'a ɲɛdɔn a bɛ taa matériel san ka d'a ma ka marché ɲini ka d'a ma donc ça va aller mais dɔw bɛ yen n'olu b'a fɛ ka dɔnniya yɛrɛ k'a ɲini k'a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ temps ta u bɛ mɛn an bolo fo n'an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ vraiment i fɛngɛnna an bɛ sɔrɔ ka sira d'olu ma quoi voilà o bɛɛ de b'a la quoi a bɛɛ b'a la san kɔnɔ mɔgɔ joli bɛna stage la e fɛ yen n'u bɛ bɔ ka baara sɔrɔ u yɛrɛ u bɛ se k'u jija u yɛrɛ ye bon souvent san kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka na parce que u tɛna mois kelen na i b'a sɔrɔ dɔw don waati bɛ bɛn dɔw bɔ waati ma an fɛn tɛ sɔn ka mɔgɔ stocker ɲɔgɔn kan aw bolo ye parce que voilà pour que wala mɔgɔ kana voilà sariya b'a baara la donc dɔw don waati bɛ bɛn dɔw bɔ waati min na mais souvent à chaque trimestre a ka ca ala fɛ an bɛ dɔw la don bon k'a fɔ ko n bɛ se ka nombre fɔ an mɔgɔ la tan san kɔnɔ vraiment a bɛ se ka kɛ dɔw chaque trimestre an bɛ dɔw la don chaque trimestre dɔw bɛ bɔ chaque 3 mois quoi voilà awa ne terikɛ dɔ y'a fɔ ne ɲɛna ko ni m'a fɛ k'a dɔn ko mɔgɔ min fɔlen don dalida la ko n ka marché d'a ma samiya fɛ o tuma samiya la mun de b'aw ni samiya cɛ samiya na ko ma nɔgɔ aw bolo dɛ bon samiya problème min ye ale carré dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ ji bɛ jigin a kɔnɔ kojugu bon e bɛ n'i ka dali poser dɔrɔn ka na cɛncɛn ni fɛnw poser dɔrɔn sufɛ sanba bɛ na dɔrɔn k'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye a tɛna taa papier a bɛ taa ni cɛncɛn ni fɛnw bɛɛ ye donc an b'a a waatiw lajɛ a ko ne ma ko n'i b'a fɛ k'a dɔn ko mɔgɔ min bɛ se dalida la ko n ka marché d'a ma samiya fɛ samiya fɛ effectivement ko o mɔgɔ man ca o la dɛ donc tiɲɛ yɛrɛ la kɔni samiyafɛla degunba souvent samiyafɛla degunba surtout n'an sera mois d'août ninnu ni septembre ninnu ma a kuma ka ca dɛ a marché ba dɔw yɛrɛ bɛ yen ni nana an b'a fɛ k'i ka to ji ka nɔgɔya dɔɔni donc n'i sɔnna o ma donc an b'a essayer ka donc tilema de ka di dali ye bon a waati bɛɛ ka d'a yɛrɛ mais a carré fana b'a dan ma quoi carré bɛɛ tɛ parce que i b'a sɔrɔ carré dɔw bɛ yen ji bɛ jugu fɛ kojugu mais carré dɔw bɛ yen i bɛ se hali samiya ko t'u la tilema ko t'u la i bɛ se ka baara kɛ hali san na i bɛ se ka baara kɛ ji tɛ taa ni foyi ye ji tɛ tiɲɛni kɛ voilà donc o de kama an b'a essayer ka mais sa aw yɛrɛ ye yɔrɔba jumɛn kɛ n'an bɛ se ka taa yala k'u lajɛ don dɔ la bon ni kɔnɔna fara kɔkanna kan carré kɔnɔna kan yɔrɔ belebeleba jumɛn bɛ yen misali la ni dalafiriki y'o kɛ bi ni mɔgɔ bɛ se k'i bolo ɲɛsin a ma bon mɔgɔw ka so kɔnɔna fɔli indication ma nɔgɔ tɛ sinon carré kɔnɔna na ni mɔgɔ min ye hali sisan ni mɔgɔ min yɛlɛnna kuluba fɛ centimètre yɛrɛ kuru kɔnɔna na u filɛ ka chantier ba dɔ ko CMD wa CMD voilà an bɛ k'o kuru kɔnɔna dilan sisan o ka bɔ la Baroni Gambi ka carré kɔnɔna na kurufina an bɛ k'o ka yɔrɔ entourage ka don 6e kɔnɔna na an bɛ k'olu bɛɛ kɛ sisan bon en même temps an yɛrɛ bɔra Zɛri na sisan n tɛ tɛmɛ kalo kelen kan bon Dieu merci yɛrɛ ka mɔgɔw tɛmɛna ye voilà effectivement Keba taara ye voilà bon chantier baw bɛ yen quoi voilà mais don nataw la aw yɛrɛ bɛ fɛ ka mun kɛ pour que dalafirika lakodɔn aw ka se ka marché ɲɛnamaw sɔrɔ bon aw ka laɲini an ka laɲini ye min ye franchement kaso ne ye min faamu Mali la yan maliyɛn bɛ so jɔ 100,000 yirika la ka bɔ k'i jɔ bɔgɔji la ah oui parce que maliyɛn bɛ se ka 500,000 1,600,000 don so la ka dɛsɛ ka carré kɔnɔna ka 1,1 1,2 don sigida la k'o dilan bon o de dekun bɛ an kan kosɛbɛ parce que
dalafiki yɛrɛ nakun de ye ka nɔgɔ kɛlɛ ka bɔ sigida la voilà parce que an yɛrɛ tɛmɛna yɔrɔ dɔ fɛ i ka mɔgɔw y'a ye an nana ka kare to cogo min na a y'a ye après kare dilanna an talen kɔfɛ kare kɛra cogo di yɔrɔ sanuyana bon dalafiki yɛrɛ n'a a kɛra te wuli yɔrɔ de ye sisan effectivement ni yɛrɛ bɛ sigi kuma tɛ funteni na très bien dɛmɛ caman bɛ da ye dɛ ya ni yɔrɔ dilanna i b'a yɔrɔ yɛrɛ kanu bɛ sigida denw minɛ hali n'a ka d'u ye ka taa yala mɔgɔ yɔrɔ ka quartier la i b'a ye u bɛɛ b'i sigi ka da la bon i b'a ye hali ka ni yɔrɔ sanalen don zon bɛ doli min kɛ fɔ na kare kɔnɔna na a bɛɛ bɛ dabila mɔgɔ bɛɛ bɛ kɛnɛma et tu vois ala bɛ ɲɛbɔ jamanaba mun fɛ yɔrɔ fɛn min na u y'u ka sigidaw de dilan bon n'an ye so ɲɛnamaw jɔ bien sûr so ɲɛnamaw b'an fɛ yan mais kɛnɛmana de dilannen tɛ dalafrika kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye ka kɛnɛmana sanuya pour que dɔ ka bɔ soso ni banajugu ni fɛn kuntan ninnu na quoi voilà. mais est ce que bi gouvernement kɛlen ka fɛɛrɛ kɛ pour que aw ka baara ka nɔgɔya aw bolo. bon tiɲɛ yɛrɛ la gouvernement ka côté la an n'olu ma se ka se ɲɔgɔn ma kosɛbɛ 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 mais ni département bɛ fɛ ka baara kɛ n'a ye surtout mairie ninnu yɛrɛ ta de ka bon an bolo kosɛbɛ parce que olu ɲɛsinnen bɛ sigida ko de ma bon ka se ministère min fɛnɛ bɛ n'i b'a fɛ ka baara kɛ n'a ye y a pas de problème i b'an wele. an ma se Boubacar Keita ma yan commune 6 la. non an ma se. ale y'an ka petit petit nin ok basi t'a la komi diɲɛ ye ko ye an bɔra yɛrɛ fɛ ka ne y'o bila fɛngɛ la peut-être n'an sera fɛ yen. n y'a mɛn fana ko min ye dali ye ko aw bɛ minnu da mɔgɔw ka so kɔnɔ kuru kɔnɔnaw la k'o de baara ka d'aw ye ni sirajanbaw ye mun de bɛ na n'o ye. bon marché ye fɛn dɔ ye i b'a sɔrɔ ka di izintigiw ye kuru kɔnɔna marché de ka teli i bɛ t'o minɛ dɔrɔn tile fila saba i tilara. mais kare kɔnɔna filɛ i b'a ye i bɛ mɛn a kunna souvent kare dɔw yɛrɛ b'i sɛgɛn kosɛbɛ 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 i bɛ t'a sɔrɔ kare kɔnɔna yɛrɛ ɲɛnabɔ cogo foyi t'a la. e tɛ se ka baara yɛrɛ kɛ. i tɛ se ka baara yɛrɛ kɛ bon sotigi dɔw yɛrɛ fana bɛ yen sigida mɔgɔ dɔw fana bɛ yen i n'a fɔ ni mɔgɔ kelen karila sa ka wari bɔ ka sigida dilan bon ni sigida tɔw mɛ fɛn bɔ a la dɔw b'u bila ko kɔnɔ ka se ka ko bafuye cogo dɔ ye bon olu bɛɛ gɛlɛyaw b'a la bon ni sigida yɛrɛ fana cogoya man ɲi on est obligé an bɛ machine ba ta ka gratter ka essayer ka dilan ka ɲɛ parce que ale problème de ye ka da fɛn dɔ nɔgɔlen kan a t'o fɛ i n'a fɔ ka taa ji pɔtɔpɔtɔ sɔrɔ ka taa cɛncɛn bɔ ji pɔtɔpɔtɔ ka da o kan i b'a ye a bɛ jigin f'i ka gratter. aw b'a labɛn yɛrɛ an b'a labɛn ka tilen ka latitude rouge k'a kan ka compacter ka sɔrɔ k'an ka niveau ta topo ni fɛnw bɛɛ b'an bolo a kama ka baara kɛ ka a kɔ bɛn ɲɔgɔn ma dans les jours a ka se ka mɛn a kana jigin cogo min parce que alhamdulilah n kɔni mana tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛ fɔ bi mɔgɔ si mi plaint k'a fɔ ko n ka fɛn kɛra tan n ka fɛn kɛra tan voilà. mais zan ne ko dali mana da o munna mɔgɔw bɛ a fɔ k'u tɛ fɛ kamiyɔnbaw ni fɛnw ka yɛlɛ a kan. bon o bɛ dépend yɔrɔ caman na i b'a ye u bɛ taa barrière dɔw sigi pour que mobili misɛnninw dɔrɔn ka se ka tɛmɛ mais mobilibaw tɛ se ka tɛmɛ. voilà bon n y'o f'i ɲɛna o bɛ dépend i b'a sɔrɔ sisan mɔgɔ min y'a da waati min na kare mago bɛ épicerie min na ni m'o da de o problème bɛ na sinon kare mago bɛ épicerie ma n'i y'o da o mobili tɛ dugukolo sanfɛ min ta yɛlɛ a kan ti bon mali kɔnɔ kɔni y'a kan o mobili tɛ min ta yɛlɛ a kan ne yɛrɛ min filɛ nin ye épicerie 8 an ye da Hayidara ka foro kɔnɔ bɛn dɔ bɛ Hayidara bolo a ka foro kɔnɔ baara in na 12 jours 24 jours a bɛ yɛlɛ nin kan tu as vu donc tɛ foyi k'a la a b'a da cogo de bolo a b'a da cogo n'a dilan cogo dɔrɔn de bolo baara banna. ayiwa ni maa minnu b'a fɛ ka ɲininkali kɛ zan na u bɛ se ka weleli kɛ 92 42 42 30 la ka se ka ɲininkali kɛ ka faamuyali kɛ min ye dal afrique ale ɲɛmaaba n'o o ye zan jara ye ale de b'an bolo yan bi tilegan in na ka se ka faamuyali kɛ maa caman bɛ yen olu ka laɲini ye min ye bi denmisɛnninw b'u bolo u ti baara la u taacogo t'u la kalanw kɛlen no bɔn u taara u kɔni bɔn u bɛ sorbonne dɔw u bɛ montesquieu ninnu dɔn kosɛbɛ ani lavoisier ni fɛnw mais o ti kɛ barama kɔnɔ dɛ sa. o kɔni o ti kɛ barama kɔnɔ f'i ka wuli ka baara de kɛ. baarako la a bɛ se ka mun de fɔ sisan. bon baarako la an b'a fɔ denmisɛnninw ka wuli ka baara kɛ parce que jeune baden de bɛ yen n yɛrɛ bɛ profiter k'o fɔ yan ne ni ɲɔgɔnna entrepreneur misɛnnin baden u bɛ dugu ma talent b'u la courage b'u la mais o dɔɔni tɛ u bɛ dugu u bɛ wo kɔnɔ u bɛ se ka jamana ni koba kɛ jamana ye mais alhamdulilayi ni denmisɛnninw wulila ka se u ma k'olu ɲɔgɔnnaw ladege ka fara u kan u bɛ se ka jamana ni ɲɛda yɛlɛma quoi
mɔgɔw ka bɔ grena sigu ni temibaw ni fana an ka wuli ka baara kɛ ka jamana ni ka a ɲɛda yɛlɛma ka taabolo ɲuman d'a ma ka se ka mɔsi mɔgɔ min bɛ jamana kɔfɛ u ka ɲɛbɔ Mali fɛ ni jamana dilan dɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn jamana fɛ yaya hali ni soba jɔ ni kɛnɛmana man ɲi fo kɛnɛmana nin ka dilan ka dafa image bɛ ɲɛ quoi voilà. i ye min fɔ o ye tiɲɛ parce que n'i ye yɔrɔ caman jateminɛ i bɛ taa so ye i yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ tiɲɛ na jɔn ka la karisa ye baara kɛ très bien mais min ye dugumana ye a bɛ n'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ bɔ dɔrɔn olu bɛ du ka mobili kɔnɔ fɛn fɛn bɛ kare kɔnɔ bɔtɔbɔtɔ ni fɛn ninnu olu ka sira foyi t'o tɔ si la tuguni i bɛ taa misiri la wuluwuluji i bɛ segin wuluwuluji u mana na fana u bɛ mobili boli ka du ka so kɔnɔ bon an kɔni bɛ yeli makalu fo yan ale ma kɛ olu ɲɔgɔn ye sabula ale y'a dɔn k'a fɔ ko ani maaw bɛ sigi la a ye ɲɛma kɛ Jalo fana o fana b'an ka yɔrɔ fanfɛla la o fana ye pavé ɲɛnɛma da an balimakɛ dɔ fana bɛ yen ne kɔni t'a dɔn k'a daminɛ voilà Zerni sanfɛla la fo yen fɛ ka na fo goudron na voilà Bacili ale fana y'o kɛ mɔgɔw caman bɛ k'a kɛ bi e yɛrɛ bolo ni denmisɛnninw caman taara k'u dilan parce que ni marché bonyana fana n'aw ka jama ka ca est ce que a ka di aw ye aw ka denmisɛnw de ta wa ou bien mɔgɔ bɛ carré kɔnɔ n'aw mɔgɔ bɛ suma wulu ta wa ou bien aw bɛ mɔgɔ formelenw de ɲini pour que ka se ka na baara kɛ parce que n y'a ye k'a fɔ tuma dɔw la fana hali kuranko gɛlɛya bɛ ka aw la aw ni groupe dɔ bɛ yaala baara in ma nɔgɔn dɛ nin bɛɛ b'a la parce que i tɛna se ka taa mɔgɔ ka marché minɛ ka tila ka t'i jigi da olu ka courant n'u ka fɛnw kan o c'est pas o tɛ devis kɔnɔ quoi tu es obligé n'i ka n'i bɛ devis kɛ i b'o bɛɛ jate minɛ i bɛ nin bɛɛ jate minɛ i tɛ se ka taa fɔ cɛ ɲɛna ko bon ko komi courant tɛ k'an k'a jɔ fɔlɔ an ka jɔ fɔlɔ n'o kuma t'a la dɛ n'a daminɛna a tɛ jɔ dɛ a bɛ kɛ de hakɛ min dira i b'a k'o kɔnɔ a bɛ kɛ o de kɔnɔna na fɛnɛ a gɛlɛya fara nɔgɔya kan o de kama n'an ka groupe n'an ka fɛnw bɛ yala parce que an bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ ka baara sugu ka da la an tɛna se k'an ta ɲɛ sɔrɔ f'an ka a dégager ka bɔ yen bon i tɛna se dun t'i jɔ marché tigi da la chaque fois courant ja bon o tɛ bɛn yɛrɛ donc on est obligé an n'an ka groupe bɛ yala ka fɛn kɛ bon ni denmisɛn min b'a fɛ an ka baara kɛ y a pas de problème parce que kasum denmisɛn ko fɛnɛ kɛlen problème ye bi dɔw bɛna para dɔrɔn k'u mago bɛ baara la dɔrɔn donc n'u ye dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn u bɛ taa donc n'u ma dun ka ban ni gɛlɛyaw minɛ u bɛ boli tuguni bon baara tɛ sɔn o ma quoi i k'i ɲɛsin a ma quoi voilà. ayiwa nka don nataw la e yɛrɛ b'a fɛ ka yɛlɛma jumɛn don aw ka Dal Afrique baara kɛcogo la pour que min ye yeli ni yeko ɲuman ni mɔgɔw bɛ se k'aw sɔrɔ cogo min ani sɔngɔko ta fanfɛla fana na i bɛ se ka mun de fɔ. bon don nata ne bɛ fɛ ka yɛlɛma min don n ka baara parce que an y'a mɛn ka fɔ k'aw ka prix de ka dɔgɔ ni mɔgɔ caman ta ye. oui effectivement o b'a la bon maliyɛn fɛnɛ wari tɛ mɔgɔw kunna n'i y'a ko kɛ cogoya dɔ ye a tɛ faamu. an tɛ taa dɛ sa. an bɛ ka selima laha ɲini n'a fɔra ka t'o don dali la. ti ɲɛ dɛ. bon ne an bɛ ko nɔgɔya quoi. bon fɛn min hamina yɛrɛ bɛ Dal Afrique la bi o ye a siège bɛ Bamako de fɔlɔ. a ka di don dɔ fɛ dans les jours à venir an ka se ka sigi Mali région caman na parce que n'a fɔra i y'an ka image ye sisan a ka diyara e ye supposons sisan i ka kɛfa tɔ min kɛra fɛ yen dɔw tun bɛ Europe a ye n wele ko ale yɛrɛ tun pɛrɛnni kino ale bɛ dali sa Europe ka na n'a ye ka d'a ka so la Kayi. dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. Sisoko ka bɔ Nyoro di Sahel. Basi foyi t'an na. I ka ɲininkali. Ayi bon ne kɔni ye wele k'aw fo parce que an m'aw ka émission lamɛn kabini kunun n bɛ ka wele aw ka numéro n tɛ k'aw sɔrɔ sisan n'a dayɛlɛ la n ye wele kɛ a la. Vraiment émission taabolo a diyara n ye kojugu an b'aw fo aw ka baara ɲuman na. I Sisoko. Ala ka ɲɛtaga d'anw ma. Amina yarabi. Vraiment aw ka émission tɛ fɔ n kɔ an b'a bɛɛ de lajɛ aw ka foli don vraiment Kasim Tarawele. Merci. Ala k'i dɛmɛ baara in na. Amina yarabi. Ala ka sutura d'anw ma Ala ka lafiya. Amina yarabi. Ala ka jamana la lafiya. Ami. Merci Tarawele. Merci beaucoup Jean. Ninnu y'a sugu jumɛnw ye a bɛ n'a fɔ disque de kɔ ninnu voilà ni k'a dɔn ka yamara yɛlɛ la nin tɛ dun dɛ. bon généralement bɛ ninnu da parking de la. parking. voilà nin tɛ parking na ka caya. ale wo ni o. nin bɛɛ bɛ parking taw de ye quoi. bordure de fleur ye quoi. fleur bɛ minnu bolo. voilà ni fleur b'i ka so kɔnɔ. i bɛ ka bordure kɛ k'a lamini. an bɛ taa n'i ka n'i sigi ka yɔrɔ la. bon ni. carré dɔw bɛ yen n'a y'a sɔrɔ a tɛ i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min i bɛ se ka da ye bon ni an bɛ da garage da ninnu na n'i ka garage rampe ka yɛlɛ généralement yɔrɔ ninnu an bɛ nin da o la ka caya quoi bon nin dabɔra yiri de kama yiri wala n tɛ a la kurulen na wala nin ye yiri ta de ye quoi
ni yiri bi ka so ni yiri b'i ka so quoi voilà effectivement ne ko dal bi se ka da yani k'i ka so jɔ a ayi dɛ ale tɛ nɔgɔ fɛ quoi voilà ale ye baara de ye i ka so banni ka ban pewu fɛn bɛɛ banni k'a tɔtɔ peinture dɔrɔn ye ale peinture dɔrɔn de bɛ n'ale kɔfɛ donc sisan n'i y'a faamu mɔgɔw bɛ mun mina électricien fana kɔ quoi mɔgɔ bɛna olu bɛ parce que chantier la i bɛ taa sɔrɔ peinturekɛlaw ni électricien olu bɛ b'a fɔ ko mais k'u b'a to ko fo ni bɛɛ taara kuma ko wo bɛ datugu k'u bolo de bɔ peinturekɛla fana mana na o fana tɛ fɛ n'ale nana maa ka wele ale kɔfɛ parce que ale bɛ turu ni fɛnw bɛɛ datugu donc dali bɛ na ale fana kɔfɛ ayi non ale bɛna dali ɲɛ ale bɛna dali parce que n'i mɛ ale ye dali préposé n'i peinture ka dali posé dali gosi a bɛ se k'i ka kogo nɔgɔ f'i ka fila ka yɛrɛ tisi kɛ fo dali ka da fo dali ka da n'ale banna sa peinture bɛna ni yɛrɛ sigilen filɛ ye peinture a b'a kalama ale ye peinture de ye voilà a bɛ peinture e bɛ ABPM na i b'a association na min bɛ ALD Bamako fanfɛla la e t'o la dɛ allo oui Anglais Oumar Ntile n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu Umaru Kulubali ka bɔ New York Umaru Kulubali ka bɔ New York awa Umaru i ka ɲininkali ne ka ɲininkali bɛ pardon la o bɛ tali ninnu kɛ so kare bari ni mɔgɔ min b'a fɛ ka tali kɛ i ka so entourage de la ou bien a bɛ kɛ ka taa se a kun fɔ a kun de la quoi ani du kɛnɛ par exemple n'a sɔrɔ ko mɔgɔ min ye du n'a sɔrɔ ko mɔgɔ min delila ka tali la donc tali la a bɛɛ de bɛna wuli ka bɔ yen ba ou bien a bɛ da kɔrɔlen de kan n'i ye dali da ka tɛmɛ wa parce que par exemple an sigilen bɛ Cɛbani de quoi Cɛbani an bɛ yɔrɔ min na nin vraiment an ka siran nin an sɛgɛn kosɛbɛ mais Cɛbani sugu kari ka jigin ka taa ba fan fɛ ale yɔrɔ la ni sanji nana n bɛ min f'i ye i bɛna min fɔ sow bɛ yen 1,200,000 mais i tɛ se ka dɔ so kɔnɔ balawolo ni ye fani fana dɔn a b'a bɛ tiɲɛ ayiwa jara bɛ n'i jaabi ok o de ɲininkali tun bɛ ne bolo i Kulubali merci Kassim vraiment b'i lamɛn i ka fɛn ninnu ka da kosɛbɛ an b'a lamɛn cogo o cogo merci beaucoup k'an bɛ New York kaw bɛɛ fo o b'a mɛn bon courage merci k'ale ka so ye 1,200,000 ye a bɛ Cɛbani nka k'i ye min fɔ ko ɲɔgɔnna de b'ale fɛ yen dɛ k'ale kun n'a kun a n'a ka so lamini k'a b'a fɛ ka dali la ko nka k'a ko ka gɛlɛn i bɛ mun fɔ Kulubalikɛ bon n bɛ min fɔ Kulubalikɛ Kulubalikɛ i bɛ tila k'i ka numéro di an b'a di Jara ma parce que kuma tɛ se ka fɔ ten cogo la ni marché ma d'an ma i bɛ nin marché kelen kɔni i bɛ nin d'anw ma an bɛ taa nin dali da kiba bɛ taa filmer Kulubalikɛ jaabi bon min fɔ Kulubalikɛ ɲɛna a bɛ n'a fɔ bɔgɔbɔgɔ de bɛ yen non n y'a ka kuma faamu i b'a yɔrɔ in dɔn non degun b'a kan Cɛbani yɔrɔ dɔ bɛ yen i ye fala kɔnɔna yɛrɛ de ye n t'a dɔn ni c'est comme Jalakɔrɔbugu ni fala Cɛbani cɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen a yɔrɔ ma nɔgɔ dɔɔnin quoi jaabi bon n'a ka yɔrɔ bɛ entourage la bon a bɛ ka fɔ cogo vraiment degun b'a kan n'a mako b'a la k'a fɔ degunnen don yɛrɛ yɛrɛ i n'a fɔ i y'a fɔ a ka numéro a ka weleli kɛ dɔrɔn an bɛ taa carré kɔnɔna suma topo b'an bolo a kama ji kan ka dresser ka taa côté min kan an b'o bɛɛ ta k'a bɛɛ dresser i ni ji yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye ni caniveau de ka di ye an bɛ caniveau k'a la ka panti bila caniveau kɔnɔ an bɛ jiboli siran dɔ kɛ effectivement an bɛ jiboli siran dɔ kɛ cɛmancɛ la an b'a fɔ ko cunette n'o fana ka di ye an b'o dresser côté sɔrɔ cɛmancɛ la ji bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ de kɔnɔna na i tɛ ji tɛ i tɔɔrɔ tuguni effectivement voilà hakili la a tulo b'an na parce que ko ko a degunnen don ni degun kɔni tɛ kelen fila ale ta ye n ka jugu nin waati la ne ko aw tɛ ji fɛ dɛ ji parce que dali a bɛ n'a fɔ dali ni ji man di dɛ samiya man d'aw ye nin fana ko ji b'a ka yɔrɔ la i ko k'i bɛ jibɔ sira dilan ko ka dɛrɛn kɛ parce que i b'a dɔn problème c'est quoi ale fana ye fɛn problème an bɛ ka jiboli sira dilan kun min kama sanji tɛ sinon n'an ka dali da ka ban n'a dara ka ban ji tɛ foyi k'a la sanji tɛ foyi k'a la min ka jugu ale ma sigida mɔgɔw ka ji nɔgɔ o de a bi fana Bamakɔ fana ka fɔ dɛ parce que wuluwulu bɛɛ de bɛ bila sira kɔnɔ mɔgɔw tɛ wuluwulu sew fɛ yen tuguni u ye carré kɔnɔna de kɛ wuluwulu tɛmɛ sira ye gouvernement yɛrɛ kan ka wuli o la o parce que yɔrɔ caman bɛ yen bi yɔrɔ yɛrɛ tiɲɛni yɛrɛ jubaju ye o yɛrɛ de ye mɔgɔ bɛɛ de b'i ka wuluwulu bila carré yɛrɛ de kɔnɔ ka taa or sira min bɛ bila a kɛkun ye ni ji de nana samiya ji ka tɛmɛ a fɛ bɛɛ kan k'i ka wuluwulu sen i ka so kɔnɔna baara kɛcogo de b'a la kɛcogo de b'a la o sɔngɔ n'anw ta ninnu sɔngɔ tɛ kelen ye
bon so bara de dɔrɔn parce que san an tɛ bɔ nun kɔrɔ ka taa an kɔnɔ fɔ so dɛ f'a ka fɔ an ɲɛna tiɲɛ na samiya waati ji ka ca nka o ni tilema baara tɛ se ka kɛ kelen ye. non an y'o fɔ maliyɛn ɲɛna a tɛ faamu. a bɛɛ prix ye kelen ye. a bɛɛ prix ye kelen ye. baara ni aw de bɛ fɛɛrɛ tigɛ. wala an bɛ fɛɛrɛ de tigɛ n'an y'a sɔrɔ n'a ye degun min y'an sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ degun na an b'a ta parce que i tɛ se ka baara bila ko samiya quoi bon a ka gɛlɛn quoi. dɔ fana ka kuma bɛ yan a ko ko olu ta tɛ sanjiko ye olu bɛ yɔrɔ mun na ko a bɛ fara kulu kɛ k'a bɛ ko kulu k'olu ko bɛ kɛ cogo di mɔgɔ minnu ka yɔrɔ bɛ kulu fanfɛlaw la. kulu fanfɛla i n'a fɔ. a yɔrɔ kululama don ko fara bilenman bɔ olu ka yɔrɔ la kosɛbɛ k'ale mobili ta ka di ka gɛlɛn. bon n'o kasiw fana bɛ yen n'an y'an wele an bɛ taa ni mansin na n'an bɛ se ka kulu caman ci parce que ala an bɔra ɲɔgɔnna dɔ kan a tigi waritigiba dɔ don a ka so bɛ fɔ kuluju la bon a ka so ka bɔ dugu ma ka yɛlɛ c'est pas facile a ka gɛlɛn bon n'i ko k'i b'a kulu ci toujours bɛ fara ɲi bɛ bɔ sanfɛ voilà kamo yɛrɛ de voilà o ka jugu voilà donc ni n'an taara lajɛ n'an y'a ye ka fɔ parce que souvent dali fana jɔyɔrɔ tɛ yɔrɔ dɔw la dɛ on est obligé an b'a fɔ de ko fɛnɛ ko béton armé an b'o n'an bɛnna la an b'o da i ka yɔrɔ la. donc dali tɛ se ka kɛ fan bɛɛ. yɔrɔ dɔw bɛ yen fara ni bolo yɔrɔ dɔ la cogo dɔ ye n'i y'a da cogo o cogo bɔ a panti sɔrɔ man di mais n'i b'a fɛ an ka da an b'a da mais a kɔni bɛ temps ta parce que vraiment kasun mali problème bɛ baara surtout malgré ka wari bɛ ka d'i ma ka baara dɔ kɛ ka d'i ma n'ala ma fɛ i bɛ t'i tɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ non obligé ka baara ɲuman kɛ ka di mɔgɔ bɛɛ ka satisfait cogo min voilà a kɛra kulu a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'an wele an bɛ taa yɔrɔ position lajɛ an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ quoi voilà. ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na min ye an ka miniti yɛrɛ an ka wagati yɛrɛ a sera parce que ni 13h sera ka ban ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo i bɛ se k'o da mɔgɔw tulo kan. d'accord bon kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo surtout ka diaspora fo kɛba tɛmɛnen min kɛra an fɛ yen vraiment diaspora mɔgɔ ye n wele kojugu i n'a fɔ n yɛrɛ kuma ka min ka histoire fɔ sisan a ko ale pɛrɛnnen don ko ka dali san Europe ka na mais kɛba sigili tɛmɛnen min kɛra a donna ne ka fɛnkɛ page kɔnɔ k'a ye ale yɛrɛ mago bɛ pavé qualité min na couleur cogoya la vraiment ale y'o ye c'est pas la peine ale ka dali san fɔ Europe ka na n'a ye donc mais ko Kayi mara sanama baara k'a matériel sɔngɔ ka ca ko fɔ 8e mois ni waati sa k'a bɛ n wele bon mais maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɔ vraiment Dalafrique kɔni ka laɲini ye dans les jours à venir k'a fɛnkɛ sigi Mali région bɛɛ la i n'a fɔ a yɛrɛ tɔgɔ b'a ɲini cogo min Dal Afrique hali ni a diyara n bolo dans les jours à venir k'a sigi sous région dɔw la pour que an ka se ka farafinna yɛrɛ ɲɛda yɛlɛma ka farafinna dilan bɛɛ ka se ka ɲɛbɔ farafinna fɛ cogo min parce que an ka mɔgɔw bɛ ka girin Europe nɔfɛ a donna ta a bɔra ta a bɛɛ ye yen dilannen don u cɛsiri don u ka yɔrɔ de la bon fo an fana ka ɲɛsin an ka yɔrɔ ma ka yɔrɔ dilan sigidaw ka dilan mɔgɔw ka ɲɛbɔ sigidaw fɛ dɔw ka bɔ nɔgɔ ni bana ni fɛnw na donc a kɛra mairie a kɛra gouvernement a kɛra fɛn o fɛn ni mɔgɔ commerçant aventurier diaspora mɔgɔw waritigi fɛn o fɛn k'a fɔ k'e mago b'a la ka baara k'i ka yɔrɔ la a kɛra kurukɔnɔna a kɛra kɛnɛmana ye i k'an wele dɔrɔn an bɛ taa ka taa devis kɛ ka d'e ma inchallah n'ala sɔnna a bɛ wasa se ka nɛgɛjuru sira di mɔgɔw ma bon ne ka nɛgɛjuru sira ye 76 89 62 04 bureau ta dun bureau ta secrétaire Konate muso i ka numéro di ka na i ka numéro